O kuma bɔra ka kuma min kɛ sisan wari ko kuma min kɛ sisan i nana o kɔ. Labɛn. Ekɔli ta sera koyi. Kunkolo lajɛtɔ ka ca. Vacances-kɛla ninnu yɔrɔ sisan. Da wɛrɛ k'a lajɛ. I bɛ débrouiller n'o ye fɛn min sɔrɔ. Ne ye jɛgɛ de wo. Jate kɛ. Watan dɔrɔn de bɔ. Dɔrɔn? Watan de dɔrɔn labɛn. O kuma i hakili bɔra mɔgɔ hakɛ min b'an fɛ yan. Bintu bɛ yan, Fanta, Umu, Jɛnɛba, ka fara Musa kan, mɔgɔ 5. Labɛn, ne k'i ma ko ne nin ye min sɔrɔ, o ɲin'u ye, han? I fɛnɛ sa, denmisɛn ninnu kelen-kelenna parents u bɛɛ b'u jigi da k'a fɔ k'u bɛna bɔ fɛn dɔ de, u bɛna bɔ ni fɛn dɔ ye an fɛ. Surtout i b'a dɔn kasani b'an na. Fo mɔgɔw ko u b'u hakili lajɛ. Ne ɲɛna ko denmisɛnw bɛ na balima sira taama de don, ɲɔgɔn cɛ taama de don, mais ne t'a dɔn ko fɛn ɲini sira de don dɛ, han? Denmansa minnu bɛ k'o bila u kunna, vacances kɛ ninnu ma labila o kama dɛ. Donc a kana to k'o miirina ninnu bila u kunna. I fɛnɛ baaraw wulila i t'a lajɛ dɔɔni an? Cɛw fɛnɛ aw fɛnɛ a lajɛ dɛ. Mɔgɔ bɛ tɔrɔkɔ kɛ baara tiɲɛ wagati u n'i dɛmɛ. N'a wulila to i cogoyaw fɛnɛ yɛlɛma. A tɛ se ka to ten. Baara wuli ani ka girin ka don kow la kelenw tɛ, han? Ko bɛ ko la ni ne yera la sisan, o cɛ man ɲi dɛ, han? Ni ko tɛ. I ye muso de ye, i ka musoya fɛlɛ fara nin ko kan sa labɛn, han? Ou bien n bɛ labɛn min o tɛ dɛ. Le beau ka labɛn, ou bien o tɛ dɛ. Bon, il y a quoi ça va? On attend de vous réunir. Nous sommes venus kɛnɛya sa. Ni côté. Ça c'est la belle. Ah wow. D'accord, nous n'avons pas la fois. Ok, donc bonne journée. Allez, bonne journée à toi aussi. Prends bien soin de toi. Il y a d'autres journées. Il fallait commencer par ça. D'accord, allez. Bye bye. Bonne journée.